Mali kunnafoni cakɛlaw be kunnafoniya ɲini kana di aw ma ka to aw sigiyɔrɔ la o ye nisɔndiya koba ye anw bolo ka sababuya kɛ ka se ka i ka jamana kɔnɔdenw ka taa se jamana kɔkana maaw ni ka olu kunnafoniya jɛlen na o ye bɛɛ lajɛlen ka hakilina ɲuman kɔni ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 27 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. An ka kɛlɛkɛcɛw ka état-major général des armées ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ fɛn min ye an ka sanfɛ pankuru kɔni ye ale ka larawulili kɔni o senfɛ novembre kalo tile 25 san 2025 u taara bɔ banbaganciwale tigilamaw ka fɛn min ye taji kɔni o maralen ye taji min yɛrɛ kɔni n'a maralen b'u bolo sofarakaw olu fɛ yen nɔ sofara ale bɛ Mopti kɔni o marala a tilalen kɔfɛ tuguni sa a yera k'a fɔ ko banbaganciwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni o ye fɛn min ye Timeden na ale ni be an ka jamana o kɔrɔyan fanfɛla o la kɛrɛnkɛrɛnna sa Menakakaw olu fɛ yen nɔ o ye u dagayɔrɔ kɔni ni ka olu bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général des armées ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ka sababuya kɛ banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ dankari u la. Tile caman tɛmɛnen kɔfɛ tajiko gɛlɛya ale kɔni na ni wagati in na taji kɔni ale sɔrɔli ka nɔgɔn kosɛbɛ an ka faba kɔnɔna ale la ka sababuya kɛ maaw bɛ ka t'u ka tajiw kɔni ni ka o ta nɔgɔya la fɛn min ye maa si jɔlen tɛ ka taji kɔni ni ka o kɔnɔ fɛn min ye tile 1 tile 2 ka taa se tile 3 ma maaw kɔni tun bɛ o kɛ yan'u ka taji kɔni ni ka o sɔrɔ o kɔni banna pepepewu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa caman kɔni bɛ k'a fɔ ko nin ko in kɔni ka kɛ a ko kɔni ale ka sababuya kɛ nɔgɔya kɔni ale nana fɛn min ye tajiko gɛlɛya ye a dan kun tɛ Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye fɛn min ye an ka marabolo ye olu yɛrɛ dɔw kɔni fɛnɛ kun bɛ tajiko gɛlɛya kɔni tun bɛ ale kɔnɔna o la Moptikaw olu fɛ yen nɔ u ye taji kɔni ne ka o sɔrɔ min ni a kɛra nisɔndiyaba ye u bolo taji fɛn min ye Moptikaw ye olu yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko taji yɛrɛ kɔni litiri u kun bɛ k'a sa sɛfɛ wari 450 fo ka taa se sɛfɛ wari 500 ale ma Kucalakaw ka taa se Bafulabekaw ni Usibijanyankaw olu dugulamaw fɛnɛ kɔni ye taji ni ka ale sɔrɔli kɔni ka o daminɛ Kucalakaw olu y'a yira k'a fɔ ko caman ba de kɔni bɔra olu ka tajiko gɛlɛya la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa Kidalikaw olu fɛ yen nɔ Kidali marabolo ɲɛma ni o ye général la Elhaja Gamu ye ale ye sɛbɛnfura bɔ kunun novembre kalo tile 26 san 2025 ko fɛn min ye directeur régionaux ye minnu kɛlen don ka u ka cakɛyɔrɔ ni ka olu bila ko janvier kalo tile fɔlɔ natɔ san 2026 o de dilen d'u ma bɛɛ lajɛlen ka na i ka cakɛyɔrɔ o la ni o tɛmɛna ka sɔrɔ maa min kɔni mana i ka cakɛyɔrɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ e kɔni ye baara bila de kɛ. Seydou Umar Traoré ni ale ye kunnafonidila ye radio Bawule FM fɛnɛ kɔni o ɲɛmaa don ale bilala ka bɔ kaso la kunun novembre kalo tile 26 san 2025 a kelen kɔ ni k'a ka kaso dan kɔni ka o kɛ fɛn min ye Seydou Umar Traoré ni ale ye kunnafonidila ye ale ɲangira cybercriminalité kɔni ye ale fɛ ka sababuya kɛ ko a ye kuma dɔ kɔni ta ni ka ɲɛsin an dafɛdugu jamana ɲɛmaa dɔ kɔni o ma ni o ye Guinée jamana ɲɛmaa ye. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa Darametu dugu ale o kɔnɔna la fɛn min ye novembre kalo tile 25 ye san 2025 u dafɛ dugu de kɔni bɛ yen nɔ sa kungo kɔnɔ ta de kɔni wulila olu ka kungo o la ni ka na o dugu kɔnɔna o kɔni na a kɛra sababu ye sa ni ka u ka foro kɔni ka tasuma don o la ni o ye ɲɔforo kɔni ale ye a bɛɛ lajɛlen jenina ni ka a ban fɛn min ye kɛrɛfɛ foro fɛnɛ kɔni ye sa tasuma donna o fɛnɛ na ni ka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen jeni ka a ban fɛn min ye dugu marabaw ye olu kɔni bɔra k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili to i ka foro la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kɛlen don ka balo kɔni mara u ka foro kɔnɔ n'u tɛ k'a tigɛ ko maaw kana balo kɔni mara foro kɔnɔnaw olu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinée Bissau kaw ka jamana o kɔnɔna la kunun novembre kalo tile 26 san 2025 fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye dansigi Guinée Bissau jamana ɲɛmaa ale ka fanga la ni o ye Umaro Sisako Ambalo ale ye o y'a kelen ka dansigi a ka fanga la sa u kɔni ye dancɛdugu ni ka olu datugu fɛn min ye kalafili mun baara minnu ni olu kɛra u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu jɔ donc an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ
Umar Sisako Ambalo ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nin kɔrɔfɔ ninnu ni k'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko ale kɔni minɛna fintilakaw olu fɛ ka taa se a ka état major général des armées kɔni ma ni o ye Biange Nanta ye ale ni o ka danga ni o ye général Mamadou Touré ka taga se a ka ministre de l'intérieur fɛnɛ ma ni o ye Bocé Gandé ye. Amta Korvarkaw ka jamana ale kɔnɔna la Patrick Seri Tangoye ni bɛɛ b'ale wele ko Debordo le kunfa ale tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛma novembre kalo tile 25 a kelen kɔ a ka tile damadama ne ka o kɛ minɛni o la hali n'o y'a sɔrɔ a kɔni yafadeli ne ka o kɛ Keronzo kɔni ale la o n'a ta bɛɛ lajɛlen u ye a ɲangi kalo 12 ka so o datugu ka tila k'a yira k'a fɔ a bɛna sefa wari miliyɔn 5 ni ka o sara amande ye. Amta Nigérienw ka jamana o kɔnɔna la Nigérienw ka jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Ahmed Tinubu ye ale kɔni bɔra k'a ka jamana ni ka o bila état d'urgence sécuritaire o la ka sababuya kɛ jasoli kɔni o fanga bɛ ka bonya ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ani fagali lakɔliden 300 o bɔra ka jaso maa dɔw kɔni olu fɛ a y'a laɲini ko ka polisi 20,000 ka olu kɔni ta baara o la walasa lakana tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na laɲini yɛrɛ kɔni fɛn min ye o de ye ka se ka polisi 50,000 ni ka olu ta. An bɛ taa lamɛrikɛnw ka jamana o kɔnɔna la u ka garde national la 2 olu sɛbɛkɔrɔ jogina ka sababuya kɛ marifaci kɔni o ye a kɛra kunu arabadonya yɛrɛ kɔni o la maison blanche ale masurunya o la fɛn min ye sigana tara ka maa dɔ kɔni ale sɛgɛrɛ ale yɛrɛ kɔni jogina dɔɔni dɔrɔn de o ye ale minɛ ni ka taga ni a ye o maa yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o ye Afghanistan dɔ yɛrɛ de kɔni ale nana u ka jamana kɔnɔ ka bɛ san 2021. An bɛ taa Chine jamana ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Hong Kong tasuma de kɔni ye immeuble caman ni ka o minɛ ɲɔgɔn fɛ kunu arabadonya yɛrɛ kɔni o la a tasuma kɔni a ye tiɲɛni caman ni ka o de kɛ maa 55 de kɔni bɔnɛna a ni na ni wagati na maa caman olu kɔni tunnen don maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka wele yɛrɛ olu tɛ ka sɔrɔ o maa bɛ t'i jɔ maa 279 o de la sapeur pompier maaw u bɛ ka tasuma faga kabi kunu fo kana se bi sɔgɔmada yɛrɛ kɔni o la maa kelen yɛrɛ kɔni tayana o sapeur pompier la ka sababuya kɛ a kɔni donna k'a bɛ taa maa dɔ de kɔni ni kisi a yɛrɛ kɔni ni tora a la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da tilenla bɛɛ lajɛlen tulo kan n'Ala ma an ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan nka sini inchallah aw ni Mariam Jalo an n'ale de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ na kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn.